Fa ni lumakɔnɔmaya dɔ bɛ ka muso ko in ɲɛɲini bi ma bila daga la dɛ. Ee, kabini tele bɔtɔ fo kana tele ben, halisa mɔgɔw daga la. A k'a dɔ kɛ ten, a bɛ na bi n ko t'o kuma tɛ ka n'a tolo kan. A selen ko dɔ ma ten, i t'a dɔn ko bi ma mɔgɔ bila guwa la ten sa. Nse, ne baasi la, baasi t'e la. E ka kɛnɛ, e ka denmisɛnninw, e ni kɔmɔ sa. Ee, ne bɛ se ka ɲinɛ e kɔ? Aa, kuma ne kɔni ɲinɛna ne kɔ. Ɛ, ɲinɛ kɔ dɛ. I ni mɔgɔ mɔgɔ jɛra ka jalaji min, n'i ye liji sɔrɔ olu ma, walayi kana ɲinɛ. E walayi, kɔrɔ i ka hɔrɔnya dafalen don. I sigi. Baasi tɛ yen. Baasi fosi tɛ yen. Tiɲɛna, a kɛra tile 2 ye. Dɔɔni. E bɛ ka mun de tobi tan? Seri. Haa, o bɛna di Dawuda ni Lɔmakɔnɔ ma. Ee. Bari n b'a dɔn a tɛ fɔ ko Lɔmakɔnɔ, a bɛ fɔ na fɔ de ko Dawuda ka seri. Dawuda t'a la. A ye min dɔn n'o ye O o. lagare. E kunba, i t'i jɔ fɔlɔ wa? Mun bɛ yen? O don ko ne de famana n balimamuso ma. Jɔn? Awa Jan kɛ. I ma dɔn ne ni Awa Jan famana? Awa Jan. Awɔ, Awa Jan. Awɔ. Ne de tora ci dɔ de la dɛ, ne de hakili nana jigin Awa Jan na. A bɛ yan de? Ee. Ee, ne Awa Jan ye cogo min na, a ma ne jago Awa Jan cɛ man kɛnɛ koyi. Kɔrɔ de m'a tunu. Fɛn min ne y'a ko de, a famana so ma han. Parce que ne kun taara voyage la. Kabini ne nana, ne de y'a ɲininkali kɛ du kɔnɔ, olu ko k'olu famana k'a ye k'a kun ko k'a bɛ taa voyage dɔ la. Ɔn, bon, voyage in kɔnɔna na, olu fana t'a dɔn n'a nana n'a ma na. Ne de bɔtɔ don ci de la dɛ, ne de ko n k'i jɔ n ka tɛmɛ ni ɲɛ, n ko n bɛ don a ka so k'a fɔ. Ee, ne taara Awa Jan sɔrɔ kɔnɔnafili yɔrɔ furan de la, a jɔlen bɛ yɔrɔ furan na, fa bɛ kuma a yɛrɛ ma. Ne de nana a ɲininkali kɛ, n ko mun de bɛ yen nɔ, k'ale cɛ de man kɛnɛ. Aa, nin ye ne kamana gan koyi. Ko ale cɛ tun bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye, k'a si mako t'ale la, hali a si tɛ n'i jɔ ale ka da la. Ko i cɛ a sara wa, wala a balolen don? Bilahi, maɲumanko kan tɛ, maɲumanko kan ye. Awa Jan tɛ ka min fɔ a cɛ ka bana in na, fo ne wuli cogo bɛ n kamana gan. Aa, tiɲɛna, ko a fɛngɛ ye ne minɛ koyi, a hinɛ ye ne minɛ koyi. E nana, e yɛrɛ ye kuma kelen fɔ i ka kuma la, ne dabali bannen. Ko mɔgɔ si tɛ k'i ɲɛ jɔ a la. Ee, k'a i b'a dɔn cɛ in tun ye waritigi de Ne ye. k'o de fɔ, Awa Jan cɛ ɲɔgɔn waritigi tun tɛ dugu in kɔnɔ yan. Ni ala cɛ, k'ale hali a n t'a dɔn n'i yɛrɛ ko n b'a fɔ cogo dɔ la, n dusu bɛ tiɲɛ de. Donc a n'a ɲuman kɛ mɔgɔ minnu ye, olu si tɛ k'a dɔn. K'a si mako de t'a la, hali u tɛ tɛmɛ n'u ka da ye. I y'a mɛn k'a fɔ ko karisa a ta a voyagera wala a bananen de don, hali u tɛ k'a ɲɛɲini. K'a ɲuman dɔgɔya. K'ale ka bɔ ka taa nansan ɲuman na, ale tɛ se k'a kɛ fo n'ale y'a ka nansɔngɔ don mɔgɔw bolo. K'ale ye diɲɛlatigɛ fura bɛɛ kɛ sa ka dɛsɛ, dɔgɔtɔrɔso Kɔrɔ tɛ bolo dɔgɔtɔrɔso. bannen tɛ. Ah, ko kuma laban o ma, k'ale filɛ yɔrɔ min na, ko foyi foyi t'ale kun bilen. Ee, ko foyi de t'ale kun. Ja jɔn Ale kɔni jɔ y'i sigi laban sa na ko k'a koyi. di ala de ma. Ne ko k'a bɛ nɔgɔya. O de kosɔn mɔgɔninfin juru man gɛlɛn f'i laban ko. O ye tiɲɛ koyi. Ee, nka a cɛ bolola hɛrɛ bɛ jɔn jɔn kɔnɔ yan, Ala ka bolola hɛrɛ wuli ka jɔ a ye. Amina yarabi. Walayi. Eh. Nka ne kɔni nana. Ba Lɔmakɔnɔ ri. Ah, ma fitini. An ba mini ko bila la k'i makun ko di mun ye? Ayi, foyi tɛ yen, komi n tun bɛ baara de la. Ba ye min fɛ lɔgɔ dalajɛla yan wura nin na. U bɛ ka n ba ka lɔgɔ de dalajɛ. Ɔ, ele o dabila ba an ko hɛ mangoro tun na ye wa mangoro dɔ kere ka ja mangoro negi ba le na bi wurada nin na. Ee, ma fitini, mangoro nege yɛrɛ. Mangoro negi ba le na ba dɔ i bolo. Ee, ayi, fɛn tɛ n bolo. Hɔn, an ɲuman ye wa mangoro dɔ kere ka ja. I t'a to ne ka taa kari. Ee, an ko a ɲɔgɔn fɛ sa. An ko aw ba e tɛ e tɛna wa kɛ ne janjɛ mangoro ni kana jan dususuma ko tɛ e la ciro an ko ɲɔgɔn fɛ. N y'a mɛn, an ka taa. O y'an ko an ka samara ko taara an ko ten o lɔgɔw ka ɲi o tun bɛ na n'o sɔrɔ. O bɛ diya n ye dɛ, mangoro negi ba le na wura. Ee, ma fitini, n bɛ mangoro kari ka d'i ma. I sagola mangoro, n b'o kari ka d'i ma. O bɛ diya n ye dɛ. Ni mangoro ko nin kɔni b'i la, n b'o f'i ye. O bɛ diya n ye. Ma fitini, fɛn o fɛn ko i minɛ fɔ n ye, ne b'a kɛ. Awɔ. Oui, eh, baluma kɔnɔ. Ah. An t'a kɛ hɛn e ɛhɛ e benbe nin kɔrɔ. Benbe wa? Hɔn. Benbe fɛnɛ mɔlen tɛ nin. E ma fitinin, e m'a fɔ ko mangoro wa? Ee, mangoro ko ka ɲi, a ka benbe nin. Benbe de ka di e ye. O dun man ɲɛ fiyewu. An ka mangoro ko in to yen. O to ten. Ɔn. A ka benbe nin, yɛlɛ. I ka yɛlɛ. Walahi, ne ma kɔnɔ. Walahi, e bɔli ba kɔrɔ bi ka bin ne bolo. N kabako la nin kan yan. N'Ala sɔnna ma. Bɛ ni kibere nin na bi. Fɛ fa kɛ na ma cɛ a su kana taa yiri nin kɔrɔ. N'i ko safɛ n t'a lɔn n bɛ cɛ nin sɔrɔ ɲɛ ye. N bɛ yɛlɛ. I tɛ gba. E tɛ ka se yɛlɛ ba. Babu fɛ i la. Ee, ma fitinin. E n dɔgɔnin, e fanga, e barika ban ne tan. I jɔn ka jigin. Ne n'o fɛ sa k'e ne duwawu ɲini. Walahi Ala. Hali ne yɛrɛ min na min ma gosi duguma, ne na dɔɔnin sɔrɔ ka tɛmɛ e kan. He ɲɛ ne ta ye baden tolen tɛ nin. Ma fitinin. Han? Ne ko ne ye mun de kɛ la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ? Han mun na? Ɔ i tɛna na ci kɛ. Ci ko tɛ o. Ma fitinin, ne sigilen bɛ mun dɔn, i jɔlen t'a dɔn. Ɔ mun fɛ kuma nin kɔ? Depuis o don kɔni n tɛ k'a f'i ɲɛna n ko ne tɛ mɔgɔ gansan ye. Ka ne to yiri sanfɛ, e kun bɛ kun mun, e kun bɛ mun na, a b'e kɔnɔ ko ne m'a ye dɛ. Jɔn ne? Donc i tun bɛ fɛ ka bere in de da ne kun wa? Ee o man di n ɲɛ dɛ loma kɔnɔ, i kana wula musokɔrɔbatɔ la dɛ. A bolo kan. Ma fitinin. N k'i k'a bolo kan. E ɲɛ min ka nin k'o ma gosi walasa i mana jigin ni min ye a na fara ɲɔgɔn kan k'a caya ko ne ka bere la i kun, ne k'a la i kun mun na? Ko mun ko kɛ, e na mun ko kɛ ne la? Ma fitinin, ma fitinin, miiri k'a fɔ k'i den, ne y'i den de ye sa. I woloden de ne ye. Mais ne m'a ɲɛ ye, ne t'a tiɲɛ e ye. A fɔ n ye mun de k'i la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ k'i tɛ fɛ ka ne ye? I bɛ n faga, a bɛ mun na mun de ɲɛ e ye diɲɛ kɔnɔ? E b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ i ka sababu bɛ ne bolo diɲɛ na? Han? Donc ka nɛgɛn ka n layɛlɛ yiri sanfɛ k'i b'o ju tigɛ ni ne ye. Nka ma fitinin, ne tɛ fɛn f'i ye dɛ, n bɛ e ni Ala de to ɲɔgɔn ye. N y'o de f'i ɲɛna, foyi tɛ se ka foyi kɛ ne la. Ni Ala ka saya tɛ, maa si tɛ se ka ne faga. I y'a faamu wa? I hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. I k'i janto i yɛrɛ la. Ne y'o de f'i ye, o taa duwawu ɲini maakɔrɔba fɛ. Maakɔrɔba ye muso de ye. I y'a faamu wa? N tɛ fɛ ka juguman f'i ma. Wa n tɛ fɛ ka juguman k'i la. Ne ba, sabali. A dɔn k'a fɔ k'i den de ye ne ye. I foyi tɛ ne ye ni den tɛ. I y'a faamu? Benbe in tɛ yan. Ne t'a kari bilen. I b'a sɔrɔ cogo min na, i b'a sɔrɔ ten. Loma kɔnɔ i sabali, ne bɛ sɔn ka kojugu kɛ e la. Loma kɔnɔ, ma kɔnɔ an ɲɔgɔn sɔn ɲɔgɔn fɛ tɛ kɛ. Ma kɔnɔ an ɲɔgɔn. Loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ. Ka to yen ma fitinin, to yen. To yen. To yen. Ne bɛ kuma fɛ. Ne bɛ mun de ɲini ne yɛrɛ bolo? E bɛ ka mun de ɲini ne bolo? Ale i b'a dɔn olu filɛ dɔgɔtɔrɔ furako nin de ka d'u ye. Ne ma d'a la ne ye farafin fura lajɛ nin ko la sa koyi. Parce que ale ko k'olu bolo bɛɛ banna dɔgɔtɔrɔso furakɛ in de la. O b'a yira a ma farafin fura de k'a la. I b'a dɔn, i hakili b'a la, don la ne n'i taara cɛkɔrɔba dɔ fɛ yen, fo ne ko i ma n ko cɛkɔrɔba nin kɛlen de ko ne ma ko den kelen bɛ ne fari la, k'a gɛlɛyara wa nɔgɔyara, ko ne bɛ den kelen bange dugukolo in sanfɛ. I hakili bɛ cɛkɔrɔba in na, i hakili la munumunu sa, fo ne ko ko ne fa terikɛ de don. Awɔ, awɔ, n b'a dɔn, f'an delila ka taa min fɛ yen nɔ tan. Cɔ. E n ko ne bɛ siran nin ɲɛ de, donsoba. N m'an bolo jugu da i kan, ala ta ye tiɲɛ ye, cɛkɔrɔba in b'a ta dɔn. An yɛrɛ taara dɔɔnin kelen min na, fo ne bɛ pressé ka bɔ tellement que ne ja min de don, min de don, n'a sɔrɔ i bɛ se ka Awa Jan sɔrɔ, han, a ka taa wuli ka cɛkɔrɔba in sɛgɛrɛ, ka taa a cɛ ka banako ɲɛfɔ a ye. Walayi, cɛkɔrɔba in bi ka ɲi, a sini ka ɲi, a tɛ a tɛ hali dɔrɔmɛ kelen minɛ jɔyɔrɔ. A ko k'ale bɛ min kɛ, ale b'a fɛ ale ka t'o ɲuman sɔrɔ a ye lahara. N tɛ duuru minɛ mɔgɔ si la, mais n'a ye min f'i ɲɛna, taa ne don, ala ka dɛmɛ ɲini. Nin de ye fura di ne ma, nin de ye loma kɔnɔ ɲɛsigi. Duloki min bɛ loma kɔnɔ na bi, cɛkɔrɔba in ye duloki in di ne ma, o y'a sɔrɔ hali loma kɔnɔ kɔnɔbara ma ta. I delila k'a fɔ n ye, n ka ɲi kabakoya de. I yɛrɛ hakili b'a la. Walayi, y'a baro fɔ n ye. Cɛkɔrɔba in bɛ ko dɔn, ni ala ye fɛn dɔ d'a ma, gundo dɔ b'a ni ala cɛ. Wa n tile kelen ma deli k'ale muso ye cɛkɔrɔba in ko. N ye n ka tagali don ka bɔ a la, n ma denya kɔ, n ma musoya kɔ. Tuma dɔw la ne n dala ka n yɛrɛ ma ɲinɛ, n ye sen tɛ jinɛ ye. N'a ye min f'i ɲɛna, a i taatɔ n'i sera, i b'o sɔrɔ i ɲɛ, ala ka dɛmɛ. An t'an kuma fɔcogo dɔn o la, an kana fili kuma kɔnɔ. Ee ayi, ne fa de don. Walayi, hali ni ko y'an ja, n'i bɛ taa don min na, walasa Awa Jan cɛ ka kisi, n bɛ fara i kan kuwa. N'a ye ne ye ko kɔrɔ, o bɛ nɔgɔya. Kuma i dun ye kibaruya duman fɔ ne ye nin ye, tellement que ne kun kɔnɔna fililen don nin ko la, tellement que ne yɛrɛ ja wulila. Ne yɛrɛ ye a ye cɛ in ka kuma fɔ ne cogo min, ne hakili ma nin si sɔrɔ. Ni ne kun ma boli ka na ɲɛfɛ ɲɛna, ne hakili kun bɛ ye nin ye. Ayi, nin ko in ne sigi tɛ bɛɛ bilen koyi. Ne bɛna boli de sisan k'an sen fa ka taa nin fɔ Hawa Jan ɲɛna. N'o tɛ Hawa Jan cɛ sɛgɛnna. A f'a ɲɛna. A tɔ kun tora sa. A f'a ɲɛna. An kɔni y'a di saya de ma. Ko i b'a f'a ɲɛna de ko bana ani ni ko tɛ fan kelen fɛ. Cɛ in I bɛ tila k'a yira la fana ko ala b'a ka limaniya jɔn fana lajarabi ni bana jugu fana ye. I b'o fana yira la. Jurunin dɔw bɛ yen, u tɛ kafari fo farigan dɔ k'i sɔrɔ, mais o ni saya tɛ kelen ye dɛ. O ye tiɲɛ. O ni saya tɛ kelen. O ye tiɲɛ. I y'a mɛn? I b'a dɔn an bɛ min kɛ, n bɛ n teliya joona. Komi cɛ in ni ele mɔgɔ t'a dɔn, a bɛ sa bi, a bɛ sa sini, mɔgɔ t'o dɔn. Ala kana a faga. N bɛ boli ka taa nin ɲɛnabɔ ka na. Awɔ. Cɛkɔrɔba. Kuma in cɛ koyi, ala k'an ka teliya mɛn sira koyi. Bila hakili la. Aa, to ten, n bɛ boli ka taa. Awɔ, k'an b'u fo. N'a mɛn. E kɔni, e bɛ si kɛ ɲumanya nin na. I na ne dɛmɛ ka n ta tɔrɔgɔ tɔrɔgɔ kɛ. I selen Awa Jan fɛnɛ ma yen dɛ, nana ala ka n'i fɔ ya ɲuman na dɛ. Walayi, a bɛ fɔ i ta ne ma ko jɛ. E nana ne dɛmɛ de koyi. Kabini dugumɔgɔ bɛɛ ko ko ne ye subaga ye, ni mɛlɛkɛ in nin de bɛ ne nɔfɛ ka na n ka denko tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ kɛ fo ka na se bi ma, a bɛ n nɔfɛ. A filɛ nin tuguni ka na Awa Jan fana ta daminɛ. Mɔgɔ tɛ fɔ ɲuman na dɛ. Hali bi ala ka barika don i la. Walayi, ala k'i n'i den fana mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔnin. Mun de kɛra? N tɔ ala ye. Ma fitini, mun kelen de E kɛra? fana ko nin ɲɛfɔ so sisan, a tɛna faamuya. A bɛ fɔ i y'a filɛ ko ne le ka juguya k'e la. Ala kama, n tɔ ala ye, yafa ma. Ma fitini. N tɔ ala ye. Ayi, ma fitini, ayi, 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 ka n'i ɲɔngiri ne ye, ka n'i ɲɔngiri ne ye, nin man ne. Kana kɛ dangaden, ne tɛ dangaden ye. Kana kɛ mɔgɔ fagonen ye, ne tɛ mɔgɔ fagonen ye. I ma ɲɔngiri mun kɛ n fa ye, kana fɔ k'i bɛn'o kɛ ne ye. I cɛ tɛ ne ye dɛ, i woloden de ye ne ye. Nka n t'a dɔn k'a fɔ ko juguya, e bɛ se ka juguya fo ka se nin yɔrɔ in ma. Maa tɔw bɛ sabu ɲini na, e bɛ sabu faga la. Ne ka e ma k'e ɲɛ man kan fɛn kelen ka diya ne tɛra k'a bolo ni ne ma gosi walasa dɔn na e kan kɔrɔ ko ne ka bere la i kun ne ko la i kun. O tɛ, ne tɛ ko dɔn wa? A ka ɲi. Han, ne tɛ ko dɔn. Ne tɛ nin, ne tɛ nin woba wa, n tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye. Ne ye cɛbakɔrɔ de ye. Ni ko kɛra n na, n kan k'a ku de. Ni ko fɔra ma, n kan k'a mɛn ka n d'a kan. Ne tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye dɛ, wa n t'i woba fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ. N tɛ nin fɔ maakɔrɔba ye, n t'a fɔ diɲɛ maa si ye. Nin bɛ ne ni ala de cɛ, i y'a faamu wa? Ni kan t'o jalen ɲɛ o. Wala, n tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye, nka a bila i kunna k'a fɔ n'i kɔni ye ne faga, i y'i yɛrɛ faga, i y'a faamu wa? Wa ne tɛ sa yɛrɛ, parce que e tɛna se ka ne faga bilen. I ye ko bɛɛ kɛ, i ye pɔsɔni kɛ n kɔnɔ, n ma sa. I ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ɲɛɲini sisan. Ma fitinin, e ka kuma tɛ se ka lakale bilen. Ala ka hɛrɛ fɔ ye. Makɔnɔ tɛ yen, makɔnɔ an y'o ɲɔgɔn fɛ so kɛ. Ayi. Makɔnɔ sa. Ee, makɔnɔ ya k'ala kuma i kana wari f'i ba ye dɛ.